Ami aufu ka walenymando ka bisimila bamananga kunnafoni kene ka Sherifla TV mimi walawalali ke awye malikunga ani jien fan wara kunga amba fo yengo niye apma sele bakuruba kunnafoni de fle juin kalo tile muga ani duru ka beni kariye o kera selinjini ye malifanda nani bela jelela anyana mayara o kadara kono malifa bala bamako baga deji ka upe mali misiriba anga jamana nyama El Haj Ibrahim Boubacar Keita anaka ministru bela jele dafale kumbe ka selinjini nyana maya o kadara kele fene kono sanwo san silamaya demeto ansaru nu nyejo yoro asayada Sherif Ousmane Madana Haidarabi kunda segu jamana ka barawle cercle la tamani ngono ni oye karamo Haidara bange yoroye kata selinjini ke sababu nyuma fe ni oye bashi dandara woriye bamananga kuna boni na kuma bawo ye nunu ne minu ne swani wala li ubige awye ukunga awdangana juin kalo tile muga ani duru dimashido samba fla ani tani wolumfla o kera selinjini ye malifa ndanani bela jelela anyana mayara malifa ba kono Bamako mali jamana nyama El Haj Ibrahim Boubacar Keita kumbe juma misiri bala bagadaji ka ufe ka selinjini nyana maya ani akaministri nyama Ablaye Idrissa Mayiga ni ministri uchama ke ngume ka nyonzoro misiri la Sherifla TV jabarani tokola mamino ngume akeneka oye Amadou Kamara naka jatala sedu nyare Jamana in ma fenina ma fen sura menga dina fe ma fenina ma fen sura fol drontre no yiki ni be chola ko bi no yo donc al sala jamana ga do kay amon kaliya fo na sami ke sami mai ka here chala ay fe mun daw bani ba na fa an bar wa shaya an sani ga ka chaya ala ke sanmay jimay ala re chenji do mo fo alsa do anga to anga makro anga du yemo no ya ko me jona duina do ya so sufla ani nyarwi usilankro bam la safna na yu lame amura yara de na mu lame ay rabo yede ala kan ko ya ala kan ko ya lu nyanga na nyemo ala kan ko ya kan lu ke lu mele melike dum do la do faro donc befo kamalen befo kamalen be wari mano mauma yande kanin do inta am wali mando am se en crédit anga umay sami kere no e jama la me jeduwi anga be ado bo grela ni onche anga do bo yon kele la yon konela Nengo jamana nyama El Haj Ibrahim Boubacar Keita aka dandigelu ye ka beni selinjini ye dimashi dunya songada yamba mve ni obena juin kalo tile muga ani durumo amito bagadaji misri bala Ablaye Idrissa Mayiga ministri nyama na ka ministri ufene kumbe kene kanyi flafla soya ka soroka bo olu fene yoro anga nyinini kela ufe anga nyamada ufene fe mi yala fukala barkada ka nyini ala fe aga hakli nyuma ndambema wala sa mi se kan bolo di nyoma choko mina ka here ani basigi do anga jamana kono ala ka samara ilano be do ke ni domba ina ala ka hera ke mal dombe ala ka jamana basigi ala ka jamana sumaya ala ka bendo jamana dombe nyonche samara anga nyokon soro ni kene kele ka ala barkada amene wakati munabi sali do nyam fe ka do ke malden bela jele keren malden mun be ko fe ka do ku ye ka fo ala ka sawre salirana ala ka iran shima ala ka iran ni ken wala ala ka ngam ko bela jele no ko ambe wakati mun fonna amiri be ka ta mo mun tanyana ka do ko fona ala ka here ku ye ni wakati la ala ka ndema ku ye o ko fe ka nyini malden be fe maliko no ani maliko ka be la jelanga do ke mali mo be here la mali mo be sabati la basigi la quoi kala mo be jamana ko no be se kan no ga sira ka be la jelanga do kala ala ka fitne be joni ka banga jamana ko no tasi wati ufana kala tano ay an kuna di anya ni kalo sun kalo ni anya sun fendo ka yele mana anka haklina takanyesi mauma minu banju koro ka ala tanu ay birana mesungalo ni kanka ke donya aidal fitri ni kanka ke donya anka latanu ni nisondia ka to jamana kono
ni ala batu ka to jamana kono k'an yɔrɔ jɛɲɛ juguya ni ɲɔgɔn kɔniya la an'an bɛ masibɔ minnu yera diina kɔnɔ bi ka nin waati seli k'o kɛ ala deli ye k'o nɔgɔya. Kalo kelen gele kɔfɛ mina ani kɔn na limaniya kɔnɔ silamaya dɛmɛtɔ ansaru n'u ɲɛjɔyɔrɔ ladalako la san o san don ka bɛn ni selinjini ye u b'u kunda Segu jamana kan Barawuli cercle la Tamaningaw fɛ ni o ye Bani bangeyɔrɔ ye ka taa selinjini ɲɛnamaya Bamadani de ani Bashidan Darawere bangeba ɲuman fɛ ni o ye sababu ɲuman Bashidan Darawere ye lada timɛna ka bɛn ni dimanche don juin kalo tile 25 sɔgɔmada yanfɛ ye karamɔgɔ Haidara ani silamaw jɛra ka selinjini a ɲɛnamaya tamanin kɔnɔ kunnafoniw ye a jira an ka taamadenw ka fɔ la ni o ye Buya Jageli Kulubali Ustaz Mokhtar Bagayoko ka taa se Ibrahima Kulubali ma ka fɔ min ye selikɛnɛ ye o sigira Senga a y'a misiriba alimami fɛ selikɛnɛ na ni o ye yɔrɔ min labɛnnen don seli kadara kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ kuma min na ni selikɛnɛ jigila karamɔgɔ Haidara ani a nɔfɛ jamaw u jɛra k'u kunda yɔrɔ min kan o ye Sherifula duba ye Sherifula duba kɔnɔ min ye bonyamaseginw ye olu bi kɛ ni ka labanna ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma dali masa ma nɔgɔya kɛ maa minnu ye o dɛmɛw a siyaw ka ca a bi lase u ma nafolow la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye dugawudenw ye o fɛnɛ bi kɛ ye karamɔgɔ Haidara ka denbaya la Sherifula duba kɔnɔ Tamaningaw fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ɲinan za kɔnɔ Tamani du bɛɛ lajɛlen ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ka sabu kɛ min ye san o san ye hiji silamaya jɔsen duruna baara timɛni karamɔgɔ Haidara a bɛ lajɛ ka sugandili kɛ min bɛ se ka to dɔ bɛ taa hiji u y'a jira k'a fɔ o du tɛ Tamanin kɔnɔ min maa dɔ ma taa hiji karamɔgɔ Haidara sababu la u ye o bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma Tamanin kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Haidara sɔrɔla k'i kunda sababu ɲuman kan ni o ye Bashidan Darawere ye ka taa foli bila a la ni ka laban ka dugawu ɲini a fɛ a bɛ se ka dugawu kɛ ansaruw bɛɛ lajɛlen ye Mali bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye cogo min diɲɛ bɛ se ka basigi o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Tamaningaw fɛ sɔgɔmada yanfɛ fɛ dimanche don juin kalo tile 25 a Seyɛd Sherif Usman Madana Haidara a n'a ka denbaya u bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan an sera ka jaw minnu sɔrɔ an ka taamadenw sababu la ni o ye Buya Jageli Kulibali Ustaz Mokhtar Bagayoko ani Ibrahima Kulibali o de ye ninnu ye o tɛmɛnen kɔfɛ min y'an ka taamadenw ye u sera ka filafila sɔrɔ ka bɔ nabaw yɔrɔ minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ ka Tamaningaw fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Ba daminɛ Tamaniya k'a ka to a fila den fɛ yan ba bɛna ni ka nigi n'an ka fɛ yan ko a sanbɛ sitigiya la balimatigiya la ma ladonna ko san y'an kɛmɛ an n'a ka jɛ k'a seli an baliman ye a kuma la an ti ɲinɛ a kɔ n'o ye basi t'an ye a n'an balimamuso Bafune ko a Haidara ko sirifila bɛ sanbɛ Mulayi n'a dɔgɔnin Baja sirifila bɛɛ de ko don Mulayi ni a kuma la a dɔgɔninw n'a denw bɛɛ fo Seguba n'a dɔgɔninw n'a denw k'u sanbɛ san ɲɔgɔn kɛmɛ sitigiya la balimatigiya la maa dalonna san ɲɔgɔn kɛmɛ an n'u ka jɛ k'a seli an bɛ Bamakɔkaw fana fo o y'an sigiyɔrɔ ye karamɔgɔ sigilen b'anw fɛ Bamakɔ ye de Bankɔni Janginɛbugu n bɛ Janginɛbugu cɛ n'a muso fo k'u sanbɛ ka Ture ni Ɲare fo k'an ka dugutigi kura fo n'o ye Ɲare ka dugutigi kura ye Daramani k'a Ɲare k'u ni maa ladon n'olu kun y'an diɲɛ n'an sɔrɔ an bɛɛ b'an ka dugu yɔrɔ ne yɛrɛ kunna taa Maribugu Ture ni Ɲare ni a kuma la surakaso fila Haidara ka bakɔrɔba b'u fo ni seli in na. An bɛ dugawu k'a ye Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala ka yuru laban ɲɛ Ala ka laban ɲɛ Ala ka laban ɲɛ ya Allah ya Rabbi maa nana sifu nɔfɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ Ala ka bɛɛ mago ɲɛ maa bɔra yɔrɔ ya Allah ya Rabbi min ka kɛnɛ ya Allah ya Rabbi Ala ka dɔ fara u ka kɛnɛ kan min bananen don ya Allah ya Rabbi Ala k'u lafiya an dɔw kɛ yɛrɛ ya Allah ya Rabbi Ala ka sini kɛnɛ da a n'a ka denbaya ma Ala ka sini kɛnɛ da a ka denbaya ma n'a Ala kira hɔrɔma ye Kuranil azimu بدولة رمضان صلى الله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وسلم أم إسلام بلا جنفو إسلام يا كفولي نالك كسين علىك النمان علىك بركة علىك وجدان بلا جنكا أنو كادي رمضان تمانية نسيل كلي أكرم وفيا نبلا استرالي أكرم وفيا أكاد دورا بيرو إنترناسيونال تورا كإسلام بلا جنفو كدين بلا جنفو
san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka yirana ni si ni kɛnɛya ye an bɔra sunkalo de la sisan ka ɲini ala fɛ bato minnu kɛra kɔnɔ ala k'a bɛɛ labi bato minnu kɛra kɔnɔ ala k'u labi saraka minnu bɔra kɔnɔ ala k'u minɛ ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka diɲɛ bɛɛ fo ka ɲini ala fɛ fitinɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka ban pewu ala ka bɛn don diɲɛ kɔnɔ san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka yirana ni si ni kɛnɛya ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a sanbe sanbe ala ka si d'an ma ka kɛnɛyaw d'an ma ala ka bɛn sabati diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ka foli segin an karamɔgɔ yɛrɛ ma Seyid Sherif Usman Madani Haidara si jan ani kɛnɛya ala k'aw di a n'a ka denbaya ma ka don ni tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ɲinan seli ala y'a yirana tamaniya an nana seli kɛ an karamɔgɔ fɛ o hukumu kɔnɔna na an bɛ sanbɛ foli lase karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ka sanbɛ foli lase maliyɛnw bɛɛ ma ka sanbɛ foli lase tele Sherifula kanubagaw bɛɛ ma minnu bɛ tele Sherifula filɛ Mali kɔnɔ minnu b'a filɛ Mali kɔfɛ ka f'u ɲɛna hali bi u ka dugawu kɛ ni ala sɔnna tele Sherifula ka bɔ salon na ka na ɲinɛna an sera ka ko caman kɛ donc ka bɔ ɲinɛna ka taa san wɛrɛ la an bɛ ala deli ala k'a kɛ an ka se ka sankɔrɔta sɔrɔ o fana na donc san camanba bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala k'a kɛ sabati ye ala k'a kɛ sankɔrɔta ye ala k'o kɛ ala kira kosɔn ala k'o k'a bɔ n'o kama sallallahu alaihi wasallam. An nisɔndiyalen don an fari fonilen don bi donba in na ni o de ye seli don ye alhamdulillah bato caman kɛlen kɔfɛ ni o de ye kaloba min ni o kɛra kira mantonw ka kalo ye n'o ye sunkalo ye o bato ba ninnu bɛɛ kɔfɛ ka subako kɔnɔ ka di an ma kira mantonw ma n'o ye Lailatul Qadri ye o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ an nana don min na ni o de ye Idil Fitri n'o ye selicinin ye o ye bato ninnu bɛɛ sedon ye a seyɔrɔw la ka bɛn waati yɛrɛ dafa ma ka fara zakatal fitri minnu b'a kɔnɔ olu fana bɔli ye o kɔrɔ an bɛ donba la bi an bɛ kɛnɛba kan dɔwɛrɛ tɛ an bolo fo ka foli kɛ an lajɛbaga ani an lamɛnbaga bɛɛ ye nin waati la ni o de ye samɛ foli ye k'a fɔ bato minnu kɛra fɔlɔ yɛrɛ bi ala k'o bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ka tila k'a fɔ san bɛɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na fatigiya la batigiya la dentigiya la musotigiya la balimatigiya la kɔrɔtigiya la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ caman kɛ an ye labanko ɲuman fana bɛ ala bolo yarabi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammad. O tɛmɛnen kɔfɛ Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ye dakuru ɲɛ tila dugawu don kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se ka to bɛɛ ni basigi ni kelenya o bɛ se ka sinsin Ustaz Mokhtar Bagayogo Buya Jageli Kulibali Ibrahima Kulibali. An bɛ dugawu dɔw bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ sa hɛrɛ ala k'a d'a ma a masiba ala ka don an n'a cɛ an ka jamana n'o ye Mali ye ala k'a suma ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ yarabi ala ka si da yɛrɛw ma ala ka kɛnɛya d'aw ma ka san caman yirana ka bɛɛ yirana silamɛya la ka yirana kira ka sunna labatoli la ka yirana ala ka sira ɲumanw minɛni na ka an bɛɛ laban ɲɛ ala k'o k'an ye ka silamɛw bɛn k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ka bɛn don Mali kɔnɔ ka Mali suma ka Mali basigi ala k'o k'an ye ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Salim an bɛ segin ka na Bangoni Janginɛbugu la a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka denbaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sherifula misiriba kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru minnu ni olu bɛ Bamakɔ a n'a lamini na olu fana bɛɛ lajɛlen jɛra ka selinjini ɲɛnamaya ka bɛn ni dimanche don juin kalo tile 25 ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifula TV jabarani tɔgɔ la o ye Usmane Zogore n'a ka jatala Samba Traoré. Jɛkulu min ka baara bɛ ɲɛsin kalo ɲinili ma an ka jamana kɔnɔ o ka kibaruyaw sɔrɔlen kɔ an ka jamana ka kɛ ni diɲɛ alisilamɛ jamana tɔw ye u bɛ ka selicini ɲɛnamaya ka bɛn karidonya ma juin kalo tile 25 n'u ko a ma ko Eid al-Fitr seli mun bɛ sunkalo kalo sali kofɔ a kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kuntilenna a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara o ka misiri o alimami bolo ka seli jɔ ni alisilamɛw ye ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 9 ye raka 2 tɛmɛlen kɔ alimami a ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni wajilukanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bara minnu laɲininen don alisilamɛw fɛ ka bɛn ni bi donba in ye. Karamɔgɔw y'a fɔ an ye cogo min ani bɛɛ b'a kalama seli don ye yafa don de fɛn min bɛ ɲini silamɛ bɛɛ fɛ bi o ye an ka yafa ɲɔgɔn ma ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka an yɛrɛ kun kalifa ala ma ka arijinɛ fɛnɛ ɲini o de ye silamɛ ka ɲini fɛn ye
an bɛ don min na komi bi ka tila ka dugawu kɛ an yɛrɛ ka jamana gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ala bɛ se ka a yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye cogo min na o tumana fɛn min ɲininen don an fɛ bi donba in na o de ye yafa ɲɔgɔnma ye ani hinɛ ani k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an b'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala de bolo ala k'a yira an na hɛrɛ la k'a yira an na kisi la ka dugawu kɛ jamana gɛlɛya min b'a kɔnɔ ala k'o bɔ a kɔnɔ ka tila ka dugawu ɲɛsin an karamɔgɔ ma k'a kɛrɛkɛrɛn n'a ye ala min y'ale sugandi nin waati laban in na k'ale kɛ diɲɛ ka nɔrɔ ye ani diɲɛ ɲɛminɛbaga ye sija ni kɛnɛya ala k'o dan n'a ma sija ni kɛnɛya ala k'o dan n'a ma a ka laɲini ye min ye o faamu ko ɲuman adamadenw fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o faamu ko ɲuman d'a ma ka dugawu kɛ an ka taabaw ye ala ka yafa ma ala ka hinɛw la o bi hɛrɛ minnu na ala ka jidi ni minnu bi tɔɔrɔ la bi don bonya kama ni silamɛ ɲumanw ka dugawu kama ala k'a falen k'a kɛ hɛrɛ ye k'an bɛɛ kisi k'an labanw ɲɛ ala m'o kɛra kiraw bonya kama kuranna barika kama sallallahu alaihi wasallam seliw bannen kɔ maa caman de wulila alisilamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International tɔgɔ la ka taa u ka sanbɛ foli bila an karamɔgɔ ka denbaya la n'o ye ladala baara ye u fɛ mun sigira sen kan kabini waati jan. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. An bɛ ala fo ka ala barikada. An nalen minɛ kana foli kɛ an karamɔgɔ ka denbaya la o y'an ka wajibi de man lam yashkuru nasa lam yashkurullah. Mɔgɔ ma se ka adamadenw ka ɲuman dɔn k'u barikada o se ka ala yɛrɛ barikada. San o san ni selikina jiginna an bɛna ɲɛda sirifilakaw kan hali n'a sɔrɔla sirifiden fitinin kelen de bɛ yen an bɛna jɔ ka dugawu ɲini o fɛ parce que olu de y'an ka sababu ye karamɔgɔ Hayidara jɔra jɔyɔrɔ min na diinɛ na a n'a jɔra jɔyɔrɔ min na an kelen kelen ye an ka ɲɛnamaya yɛrɛ la ala de b'o dan dɔn mɔgɔ min kɛra i ka kanda sababu ye ka sɔn ka kɔngɔ muɲu ka gɛlɛyaw muɲu ka tɔɔrɔ muɲu ka tɔgɔcɛnw muɲu pour que ka se ka kanda n t'a dɔn i bɛ fɛn min k'o ye i b'o sara sɔrɔ o de kama ŋaniya yɛrɛw de don ka na ɲɛda u kan ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ parce que olu de y'an ka jigiyaw ye vraiment o de y'a to san o san ne nin waati in sera an bɛ fara an tɛ taa an ka so fiyewu misiri jiginnen kɔ fo an n'an ka imamu ka fara ɲɔgɔn kan ka fara jama bɛɛ kan ka na foli kɛ an ba min mana kɛ walima karamɔgɔ den mana kɛ ka na dugawu ka dugawu ɲini o fana fɛ parce que olu de y'an ka sababu ɲuman ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara sa o sa ale bɛ taa seli kɛ a faso la Tamani a ba sanuma in kɛrɛfɛ. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ a ma ɲɛmaw ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min dala n'a kun gwɛlɛ ye an bɛ kosɛbɛ Kasayi kɔnɔna sɛgɛsɛgɛli burujalibaw bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na ka ɲɛsin maa ni bɛ mɔ bɛnsera ka kɛ fɔla Kongo maa ɲɛmaw ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ sabatili ma ni o bisimila yɔrɔ bɛn bɛ nazarala jamana mɔ Suisse duguba Genève u ka lajɛ 35nan kɛnɛ kan u ni Kongo maa ɲɛmaw sera ka bɛn a kan ka fɔ olu de kun y'a laɲini ka fɔ ni Kongo jamana min jɔ a jɔyɔrɔ la olu yɛrɛ bɛna lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ bɔ min na i sara Kongo maa ɲɛmaw la ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a yɛrɛ tona nka u labanna ka segin u kɔ farafinatɔma Union africaine ka surunani do kadara kɔnɔ bawo fɔra an bɛ Kongo jamana kan u sera ka bɛn fɛn min na sa o ye ka lajɛ farafinatɔma Union africaine a kɔnɔ na maa minnu bɛ yen ni olu ka dɔnta ka wuriyalen don hadamadenya hakɛ jateminɛni na olu ni Kongo maa ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛgɛsɛgɛli in kɛ nka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛn min kɔni gwɛlɛya farafinatɔma Union africaine mɔ n'a ma ɲa k'a fɔ a kɛra surunani don ye surunani donba ye k'olu kɔni bɔ u taabolo ka bɛn u k'u gwɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen la maa minnu ni olu bɛna sɛgɛsɛgɛli la olu ka lakana u ka sabati o ye kelen ye filanan u bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ minnu na ni olu bɛ se ka seereyaw di u ma u ka se ka tiɲɛw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'olu ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na olu tigilamaw fɛnɛ ka lakana k'u jɔ ni o fɛnɛ sabatili ye o fana ni o baaraw bɛɛ lajɛlen dafara sa o baara kɔni bɛ sɔrɔ ka nɔgɔya an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi in na san kelen de di bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ma ɲɛma min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasali ma a y'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni o san kelen dafara ka bɛn ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ka ɲɔgɔn kunbɛn 36nan kɛnɛ ye a ye sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛ o jaabi ni o ye rapport ye a b'o bɔ k'o bi Chadikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ni diɲɛ seleke naani kunnafoni di so 3 ɲɔgɔn na kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni dimanche juin kalo tile 25 ye min senfɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli min ye maa caman kɔnɔ guwan Idrissa Déby Itno ani kunnafoni di so 3 ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la a y'a yira k'a fɔ bi in na Chadi jamana a surasiw ka ye kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka bamajiya wale kɛlɛli la
ko a bɛ ka dadigi kɛ Chad jamana na ko kumana ni dɛmɛ ma kɛ ka ɲɛsin Chad jamana mɔ ka na wajibiya mɔ a ka maa minnu bɛ basigi kadira kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ka basigi jɛkuluw la ani jɛkulu wɛrɛw la a k'u wele k'u lasegi Chad jamana kɔnɔ ko barisabu ka da ka nafolo ko ta fan fɛ a dagosi ka bon Chad jamana mɔ wa Chad jamana yɛrɛ sɔrɔ fanba dulon bɛ fɛn min na ni o ye dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira taji ye o sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ bin bɛ diɲɛ seleke naani suguw la n'a fɔra ko Chad surasiw de bɛ fa bɛɛ lajɛlen la ko musaka bɛ ka bɔ Chad jamana kun ko a musaka ko a kɔlɔlɔ ndan dɛ o tumana ko ka daminɛ Mali kɔnɔ a ka maa minnu bi yan aya olu bɛ ka basigi ka o boloda diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ o maa bi t'i jɔ maa 1390 na aya o tɛmɛnen kɔfɛ min ye force multinational mixa Cameroun jamana Nigeria jamana Chad ani Niger u fara mɛ ɲɔgɔn kan ka kɛlɛbolo min bɔ aya o kɛlɛbolo fɛnɛ kɔnɔ a ka maa 2000 de fɛnɛ bɛ o kɔnɔ a ko n'a fɔra ko a ka maaw cari bɛ nin fan ninnu bɛɛ lajɛlen la ko don wɛrɛ fana a ka laban ka maa wɛrɛw fɛnɛ bɔ k'olu bila farafinna cɛcɛ ka na jamana 5 G5 Sahel kɛlɛbolo ka bolo ka ko a ma da la n'o na se ka kɛ barisabu ka da ka nin ma hakɛ to nin yɔrɔ ninnu na a ya Boko Haram kɛlɛ la ani Bamaja wale kɛlɛli la Mali kɔnɔ ka labana ka min ye ba caman wɛrɛ fɛnɛ ye k'o bɔ k'o bila G5 Sahel kɛlɛbolo ka bolo ka ko a laban bi sɔn ka kɛ degun ye Chad jamana ma ko ale yɛrɛ b'a dɔn fana k'a fɔ Chad ka denw bilama ale y'u ka maa ɲɛmaa ye u caman degun bɛ bi ni ko in ye barisabu ka da ka diɲɛ seleke naani tɛ ka dɛmɛ da ka ɲɛsin Chad jamana mɔ ko in na o kumana ko a na wajibiya Chad jamana mɔ a ka lajɛ ka wele bila a ka surasiw ma u ka segi ko barisabu ka da kan ko maa da y'i da ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ olu ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛ ɲaɲaniw aya nin bɛna kɛ a san 2nan ye a bɛ bɔ a juwa kɔrɔ ka sabu kɛ nafolo ndanya ye kabini jamana kurani ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 2011 ka na se bi ma basigi ma se ka kɛ kuma bɛɛ jamanadenw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na u kulan bɛ fila ye jamana ɲɛmaa filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Salva Kiir n'a ka danga Riek Machar ye wa min ye minisiri min ni o ɲɛsinnen do bi jamana kɔnɔ kunnafoni ko ma Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ a ye dantigɛli kɛ kunnafoni diso la ka bɛn ni sibiri do ye k'a fɔ min ye Sudan du Sud jamana kɔni ye a tɛna se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛ ɲaɲaniw sigi sen kan ka bɛn ni juillet kalo tile 9 nata ye ka sabu kɛ nafoloko ndanya ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Sudan du Sud jamana kabini san 2015 kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye gwɛlɛya ye o kɛmɛ karatatata ye barisabu ka da ka dɔ fara an ka la a kɛmɛ kɛmɛ sara la 730 ye a ka nafa sɔrɔ sira min ni o ye taji fɛnɛ ye san dɔw la a kun bɛ bariko 240 de bɔ nka gwɛlɛya kɛra sababu ye a tɛ tɛmɛ 120 ɲɔgɔn na ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o ye a jira a ka jateminɛ gafew la k'a fɔ jamana ɲɛmaa Salva Kiir bɛ ka taji tɔni min ni o bɛ ka bɔ a fɛ k'a bɛ k'o bɛɛ lajɛlen nafolo ta k'o don maramafɛn sanni de da fɛ min bɛ se k'a to a bɛ se k'a ka fanga lakana ani a ka danga Riek Machar ni ɲɔgɔn cɛ a b'a ta jamanaden fanba mago bɛ da dumuni na o tɛ ka se ka sɔrɔ kɔngɔ kɛn bɛ ka dangɔli sago Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Saudiya jamana kɔnɔ a ma ɲɛmaaw ye a jira juma tɛmɛnen k'a fɔ Bamajiya wale dɔ dasara u fɛ a y'a min kɔni bolo dara Bamajiw fɛ u ma se ka minnu kɔni ɲɛ jɔnjɔn fɔ maaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko in kɛra alikaba yɛrɛ de la ni o ye haramu ye Bamaji dɔ de taara don soja dɔ kɔnɔ sangaso saba ɲɔgɔn na alikaba dafɛ sojaw na ni ka sɔrɔ k'a lajɛ k'a bɛ Bamajiya wale bolo da o y'a sɔrɔ la lakana tigilamaw sɔn min bɛ a fɛ o yɔrɔ bɛɛ olu nana ka na sangaso in goli kabini a y'a dɔn k'a fɔ a koronnen don lakana tigilamaw fɛ ko sɔmingɛn bɛɛ fɛ a ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin u ma u yɛrɛw ye mugu fɛnɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin u ma yanni a ka minɛ tɛgɛ la a sina ka furumara ni min bara tungumɛ a yɛrɛ la a y'o wuli so in kɔnɔ so in vangele kɔni bira maa 11 ɲɔgɔn na olu jogina o maa 11 na min ye aya maa minnu ni olu t'a mɛn imura la o maa 6 olu jogina polisila ka 5 olu fɛnɛ jogina bebe in kɔni na Saudiya jamana kɔni y'a jira k'a fɔ a tɛmɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɔni nzabati min bɛ se ka to lakana o bɛ bonya Saudiya jamana kɔnɔ silamɛw bɛ se k'u ka hiji kɛ hɛrɛ ani baden la o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔn wuli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Chérif La TV bamanankan kunnafoni la seli wɛrɛ ani maa min ɲɔgɔn sɔrɔ Usmani Zokore don yan'o cɛ ne bɛ a fɔ a ye n ko Ala k'an ka seliw caya.